aw minnu bɛ ka joliba jabarani la ni waati na ani aw minnu bɛ ka radio joliba lamɛn ani an ka fiɲɛ siraw n'o y'an ka bɔlɔlɔ kanaww ye an ka page Facebook ani page YouTube limanaw nin bɛɛ lajɛlen joliba kunnafoni siraw ye ka jira k'a fɔ min ye kunnafoni sɛbɛnw ye ladala jɛmukan de don don o don ni kɛnɛ in bɛ sigi aw ye k'a daminɛ ayiwa ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye nka segin bɛ to ka kɛ jɛmukan in ka min ye tile fana kɔnɔna la o kuma na nin y'an sigilen kɛnɛ kan limanaw min ye gafew ye awa an bɛna an da don olu de kɔnɔ kuma la sisan k'u lakale aw ye bi o ye alamisa ye min bɛ bɛn novembre kalo tile 21 ma san 2024 o kuma na lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu ani filɛbaa jɛkulu mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fɔ in na aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni di sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan kunnafoni di sɛbɛn minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ l'indépendant nouvelle horizon min ye le soir de Bamako l'indicateur du renouveau limanaw an gɛrɛjɛgɛ de na nin sɛbɛn damadɔ la an bɛna ninnu de lakale sisan o kuma na an b'a fɔ in na aw bisimila an b'a daminɛ ni fasɛde sɛbɛn min ye o ye l'indépendant limanaw bamananw ko ten ko kuma man ɲi dɛ kuma bɛ maa minɛ kuma ye wara de ye n'i y'a bɔ i da ka ban e t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na ko kuma ye Choguel minɛ limanaw premier ministre kɔrɔ maa bɛ se k'a fɔ ten min ye docteur Choguel Kokala Mayiga awa ko kunungo n'i ye jateminɛ kɛ awa Choguel Kokala Mayiga jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ko a y'a ka baara a ye dansigi kɛ a la n'o ye premier ministre ya baara ye l'indépendant ka kunnafoni la bi a ko nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ docteur Choguel Kokala Mayiga n'i y'a lajɛ novembre kalo tile 16 tɛmɛnen na awa yɔrɔ ale bɔra ka jɛrɛ dɔ de kɛ jɛrɛ in limanaw ko min ma ko meeting de clarification o meeting min filɛ n'a fɔra ko ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ bangina sa limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye l'indépendant ka kunnafoni la bi maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ ye ko Mohamed Jara a ko décret dɔ kalanna min ye awa gouvernement maa min bɛ yen n'o ye secrétaire min bɛ secrétaire à la présidence la limanaw ale de ye décret dɔ kalan awa décret min ni awa ko jamanakuntigi n'i y'a lajɛ ayiwa ale ɲɛkɔrɔ n'i ye an ka jamana sariya sunba lajɛ n'i ye charte de la transition lajɛ n'i ye awa sariya min n'o loi numéro 22/001 25 février 2022 min b'a jira k'a fɔ charte ale kan ka lajɛ transition ale bilali la sen kan o sigiden fɔlɔ n'o ye article 1 limanaw ko bɛ premier ministre ka baara ka dansigi kɛ a la o y'o ye limanaw o mana bɔ yen a article 2nan wa yani a ka se article 2nan ma o article 1 fana b'a jira k'a fɔ gouvernement baarakɛla bɛɛ lajɛlen n'o ye ministrew ye dansigikɛlaw ka baara la l'indépendant ka kunnafoni la article 2nan o b'a jira k'a fɔ ko nin décret min filɛ nin ye awa ko décret min ye numéro 2021/03/61 PTRM min taara juin kalo tile 7 san 2021 limanaw ko o de bɛ awa min ye ministrew olu yamaruya u ka ministeriya baara kɛ n'i y'a lajɛ yɔrɔ yɛlɛma donna o décret in fana na juin kalo tile 11 san 2021 na limanaw ko article 3 ko nin kunnafoni in bɛna ta ka bila an ka gafeba min n'o ye journal officiel ye ale kɔnɔna la walasa awa a ka kɛ fɛn ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama n'i y'a lajɛ limanaw ni décret ni sariya min taara nin ye awa n'i y'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ o yɔrɔ min bɛ tali kɛ a kɔnna ministrew ka ladala ɲɔgɔn min n'o ye conseil des ministres ye o fana kun kan ka kɛ kunungo araba limanaw o fana ma se ka kɛ ka sababu kɛ nin ye min ye premier ministre ka kumaw minnu bɔra a da n'i y'a lajɛ gouvernement ɲɛmakɔrɔ n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga bi o tɔgɔ bɛ se ka fɔ a ma limanaw dɔw bɛ na a kuma de don ko ayiwa a fɔra k'a fɔ premier ministre kunungo kun ye conseil des ministres ye ko a n'a ka ministrew kun kan ka yɛlɛ kuluba ko ci bɔra sanfɛ ka na k'a f'u ɲɛna ko k'u jɔ fɔlɔ ko u kana se kuluba n'i y'a lajɛ ko maa bɛ se ka min fɔ sa ko nin waleya damadɔ kɔni kɔfɛ maa bɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko gouvernement ɲɛma docteur Choguel Kokala Mayiga ale n'a ka ministrew u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ maa bɛ se k'a fɔ baaraɲɔgɔnya kun tɛ se ka taa ɲɛ bilen ni waleya ninnu tugutugulen ɲɔgɔn na sabu n'i y'a lajɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ka kuma ninnu tɛmɛnen kɔfɛ dɔw yɛrɛ ye kuma ninnu ta k'a kɛ ko nin ye janfa yɛrɛ kɛnɛkanda ye premier ministre fɛ premier ministre kɔrɔ ka ɲɛsin
awa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ma minnu bɛ yen n'olu bɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛmɛ n'o ye pro transition maaw ye olu caman y'a yira k'a fɔ ko laɲini wɛrɛ tɛ olu fɛ ko ka premier ministre kɔrɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ko ka a bɔ premier ministre ya yɛrɛ la limana o de kɛlen tɛ nin jamanakuntigi min ye général d'armée Assimi Goïta ko sariya min n'a bɔra k'olu kalan sisan o de kalanna Mali jabaranisoba la kunu yani min ye an ka ORTM ale ka journal 20h cɛ ko kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sigira n'o ye flash spécial ye ka se ka ni kunnafoni di jamanadenw ma min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko ale bilala ka bɔ premier ministeriya la jamanaw hakilila jiginna min ye Choguel Kokala Mayiga ye ale sugandira ka kɛ premier ministre ye juin kalo dɔ tile 7 san 2021 yɔrɔ fanga dafiri min kɛra o kɔfɛ ni a fɔra k'a fɔ ko ka fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ko ka taabolo kura ta ko min ma ko rectification yɔrɔ o ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ka kuma ye yɔrɔ bandaw ale gɛnɛ kɔ ka bɔ yen tɛgɛ ɲɛsinna maa min ma M5 RFP tɔgɔ la o ye ale Choguel Kokala Mayiga kelen ye a ka bila gouvernement ɲɛmaaya la n'i y'a lajɛ min bɛ baara ɲɔgɔnya o tɛmɛna ni min ye finitigiw minnu bɛ fanga la bi k'a daminɛ kabi fanga dafiri la utukalo tile 18 fo n'a bila san 2020 na n'i y'a lajɛ nka ko premier ministre jamana a ma jɔyɔrɔ golo fa dɛ sabu premier ministre kɛra maa ye maa min na a ka premier ministre in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i b'a sɔrɔ ani maa ma bɛn a la n'a ma kɛ a masuruna mɔgɔw yɛrɛ ye a ye maa minnu gɛrɛ a yɛrɛ la ka baara kɛ hali a bɛ tɔn min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye M5 RFP ye l'indépendant de ka kuma don dɛ limanaw ko ni ninnu si ma ɲɛ a la ani politique mɔgɔw ma ɲɛ a la ani maa minnu jɛra ka kɛlɛ in kɛ ka IBK ka fanga bi ani olu ma ɲɛ a la f'a kɛra sababu yɛrɛ o tɔn yɛrɛ fara la tɔn in na tɔgɔ caman min fɔ a ma bi dɔw ye M5 RFP Malikura ye dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ maître Mundakata nɔfɛ dɔw bɛ olu bɛ Imam Umaru Jara olu nɔfɛ n'i y'a lajɛ kabi a ka bɔli laban in na ka fanga kɔrɔfɔ ka fɛn caman bɔ fanga ma ka jalaki caman bi fanga kan novembre kalo tile 16 tɛmɛnen o de ma bɛn o kumakan in de filɛ jamanaw ka gɛlɛya se Choguel Kokala Mayiga ma k'a bɛna fɔ a yɛrɛ maa t'a dɔn a kun sigin tɛ ni nin ye o n'o tɛ kuma caman bɔra da kuma gɛlɛn min fɔra o don a na kɛ o de farinyana kosɛbɛ yɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kelen ni politique mɔgɔw kun t'a fɔ yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu mars 91 o politique mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka na ni bɛɛ ye olu ni Choguel yɛrɛ ma ɲɛ a la n'i y'a lajɛ kunnafoni minnu sɔrɔla ni dalu minnu sɔrɔla Choguel yɛrɛ tun ye gafe dɔ bɔ u k'a ma ko le Mali ma vie o gafe yɛrɛ kɔnɔ politique ma caman ko Choguel ka o kuma ninnu minnu sɛbɛnna o gafe in kɔnɔ ko tiɲɛ kumaw tɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye gɛlɛyaw ye ka ɲɛsin premier ministre kɔrɔ ma n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Choguel a ka premier ministre baara kɔnɔ a bɛ n'a fɔ a ma se ka fara ɲɔgɔn kɛ fara ɲɔgɔn min kun ɲininen bɛ farancɛla fanga fɛ walasa jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko premier ministre ko a hakili kun tɛ maa wɛrɛ la ale yɛrɛ kelen pewu ani maa minnu sera ka gɛrɛ a la ka baara in kɛ l'indépendant ye nin fɔ limanaw nouvelle horizon bɛ l'indépendant ka kuma in dafa ni dɔ ko i ma ɲi min ye nouvelle horizon ye ale ko nka Choguel a ye min kɛ Mali ye o fana ka fɔ dɛ ko Choguel Kokala Mayiga ale bɔra premier ministeriya la ko nka Malikura kuma min bɛ fɔ bi n'a fɔra ko ka Malikura sigi sen kan maa wɛrɛ ma hakilila ta dɛ a bɔra Choguel Kokala Mayiga de yɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ko a bɔra premier ministeriya la bi n'i y'a lajɛ général de division Abdoulaye Mayiga ko a bɛna fɔ ale de ye maa ye bi garijɛgɛ bɛ min na bi min bɛ se ka bila Choguel Kokala Mayiga nɔ na nouvelle horizon de ye nin fɔ a ko nin kɔni ye a fɔ min ma ko Choguelisme n'o ye Choguel Kokala Mayiga ka taabolow ye nin ye o de bannen ye pewu ko san 3 ani kalo 5 kɔfɛ premier ministeriya baara la Choguel Kokala Mayiga ale de ko rectification ale de kun ye finitigi ninnu kuma da ye jamanaw Malikura ko kuma bɔra ale Choguel kelen de da n'i y'a lajɛ ko a bɔra premier ministeriya la jamanaw kunun ko araba kun y'o dɔgɔ duman ye a kɔni ma taa a kelen dɛ gouvernement fɛn fɛn b'a nɔfɛ n'o ye ministrew ye a bɛɛ lajɛlen de bɔra u jɔyɔrɔ la n'i y'a lajɛ jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale kelen kɔ ka sariya ta limanaw ko ni waleya min filɛ nin dalu bɛ ta yɔrɔ min na o ye k'a fɔ gouvernement yɛrɛ de kɔnɔna la bi premier ministre ni baarakɛɲɔgɔn tɔw jamanakuntigi ni ministrew a bɛna fɔ kuma ɲɔgɔnya walima gɛlɛya yɛrɛ de tun bɛ yen
limana Choguel kɔni a ye san 3 min kɛ na ayiwa yirala k'a fɔ Mali kurako kuma min n'o fɔra o de ka sinsin kosɛbɛ. Choguel a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ, sabu n'i ye diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga premier ministre kɔrɔ ale sera ka Mali se yɔrɔ la wa bonya yɛrɛ ka da Mali ka bi. Ayiwa ni Choguel sen bɔ a la tɔ b'a dɛn dɛ. N'i ye Nations Unies ka kɛnɛw lajɛ ale de y'a datigɛ. O kɔfɛ ayiwa ministre min n'o ye colonel an k'a fɔ général de division Abdoulaye Mayiga ale fana ka sɔrɔ ka tugu ayiwa Choguel nɔfɛ. Nka n'i y'a lajɛ min bɛ ale Choguel kelen fɔ a ka bɔli fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ a tɛ dan foyi to fanga la. Kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kumaw fɔ kuma minnu ka farin k'a daminɛ memorandum min kɛra M5 RFP tɔgɔ la yɔrɔ o dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da. O kɛra sababu ye M5 RFP comité stratégique min tun bɛ yen n'o ye Boubacar ye ale minɛna ka don kaso la o senfɛ. Ka na tɛmɛ o la limanaw Dr Choguel Kokala Mayiga fo kana se awa bi na ani maa si t'a fɔ fo kana yɛrɛ kogo da kɔgɔ la awa min bɛ rectification kuma min n'o fɔra da kana tilala kana fɔ ko clarification limanaw nin bɛɛ ye kumaw ye kuma minnu nazaraka don nka tigɛlimaliw ani an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o de bɛ a kɔnɔna la bi o de ye Choguel sɔrɔ dɛ limanaw ko gouvernement ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni baara banna a fɛ premier ministre la. Nouvelle Horizon bɛ kuma in dafa ni min ye o ye k'a fɔ ayiwa général de division Abdoulaye Mayiga k'ale kɔni ye maa ye maa min bɛ yen ni garijɛgɛ b'ale bolo kosɛbɛ. Nka ko n'i y'a lajɛ min bɛ ayiwa kalo 11 laban min n'o kɛra ayiwa ni général de division Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ tun ye Choguel Kokala Mayiga jɔyɔrɔ kelen ta waati min na a fari tun man d'a la. A na kɛ maa min bɛ se ka Choguel jɔyɔrɔ ta a taalen min filɛ nin ye k'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye. Limanaw maa wɛrɛw fɔlen bɛ dɛ nka fasiri dama don olu la olu fana bɛ se ka sugandi hali Mundaka Tall yɛrɛ ale tɔgɔ fɔlen bɛ k'a fɔ a fana bɛ se ka kɛ premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga nɔ na. Limanaw nin kunnafoni fila bɛ ɲɔgɔn dafa Nouvelle Horizon ani l'Indépendant aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw l'Indépendant an bɛ segin ale kɔnɔ a kumana a ko min ye awa politiki maa 11 minnu bɛ yen n'olu minɛnen bɛ bi limanaw awa ma wulila k'a fɔ ko f'u ka bila wa waati yɛrɛ ma di o ko la joona yɛrɛ koyi awa ani maa minnu bɛ yen n'u bolila ka jamana bila awa siran yɛrɛ kama politiki mɔgɔw n'i y'a lajɛ maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'u kama ko signataire de la déclaration commune du 31 mars kunungo u ye kunnafonidilaw wele k'u fɛla fɔ ko min bɛ awa kuma ɲɔgɔnya fɔ o y'olu ka fɛla ye u ni jamana faamaw cɛ ani fana min ye jamana sariyatigiw ye u ka se ka awa kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko maaw sɔrɔla fana minnu sera k'u da don Mali yɛrɛ ye kuma ɲɔgɔnya jamana de ye olu ka se ka kuma an ka laadalakɔrɔw bɛ taa sira minnu kan ani bonya min b'an ka jamana kɔnɔ ko o kumaw tɛmɛna walasa jamana kolatigɛ cakɛdaw awa déclaration commune 31 mars maaw u ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra nin bɛɛ ye Mali ka ayiwa basigi siraw de ye. Kunungo araba novembre kalo tile 20 ni jɛrɛjɛkulu min filɛ nin ye ni minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ɲɔgɔn fɛ ayiwa mars kalo tile 21 san 2024 u ko k'olu fɛla ye min ye bi awa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko maa tan ni politiki ɲɛma maa 11 minnu minɛnen bɛ awa ni a fɔra k'a fɔ yɛrɛ u minɛkun yɛrɛ t'u la sabu ko juge min n'o ye kiiritigɛla min kan k'u ka kiiri tigɛ o ko awa bɔda bɛ se ka d'u ma ko k'u bila liberté provisoire la nka ko procureur min filɛ nin ye commune 5 tribunal la dɛ ale de ko pɛtu ko ninnu tɛ bila fiyewu ko fo k'u to kaso la ye min ye ni maa kofɔlen minnu filɛ déclaration du 31 mars olu ko k'olu ma se k'o de faamu a dun jirala k'a fɔ yɛrɛ ko u minɛna kun min kama parti politique tɔnw ko u kun ye sariya sɔsɔ waati dɔ la a fɔra ko parti politique tɔnw ka baara sɔnsɔrɔla a na kɛ ninnu taara ye jɛrɛ dɔ de la dogodogonin dogo jɛrɛ min kɛra maa dɔ fɛ yen a fɔra k'a fɔ fana hali o minɛ cogoya in k'o kɛra sariya sɔsɔ ye sabu ko u taara maa de fɛ yen awa u man ka don maa min fɛ yen ka taa ni maa kofɔlen ninnu minɛ ko o ye sariya sɔsɔ ye sariya tilala k'a fɔ tuguni
ko ninnu minɛna cogo min na k'u ka bila sabu décret min tara o ko kama o décret o wulila ka bɔ yen munna halisa ko nin politikitɔ maa 11 minnu minɛnen bɛ nin ye u bɛ kaso la halisa k'a sɔrɔ juge y'a fɔ k'u ka bila nka procureur de ko ayi ko ninnu tɛ bila min ye déclaration commune du 31 mars olu ko k'olu ma se ka nin de faamu a dun jirala k'a fɔ mali ye kumaɲɔgɔnya jamana de diinɛ ɲɛmaw kumana nin ko in na maa wɛrɛw kumana juge yɛrɛ ko k'u ka bila olu kɔni ko k'u ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ ninnu ka bila kab'an b'an kumana wa u tɛ waati yɛrɛ di a ko la ani fana k'u b'a ɲini haute autorité de la communication n'o ye haki ye haki bɛ a bɛ dajuru bɛ maaw bolo ka yaala n'u u bɛ ka dajuru minɛ ka yaala n'a ye walima kuma min mana fɔ a ye u bɛ baara kɛ n'o ye ka se ka kunnafonidilaw tɔɔrɔ mali kɔnɔ yan ko k'a lajɛ ale dun ka baara de ye ka se ka kunnafonidi baara k'a bila sariya kɔnɔ ka kunnafonidilaw kɔlɔsi k'u b'a fɔ haki ye a k'i janto o yɔrɔ la a ka se ka kunnafonidilaw ka baara kɔlɔsi n'i y'a lajɛ maa minnu minɛnen bɛ politiki maa 11 olu kɔfɛ min ye déclaration du 31 mars maaw ye u ko k'u b'a ɲini fana Arazbachi o y'u teri ye k'o ka bila Rose la vie chère o ka bila Etienne Fakaba Sissoko Adama Jaradi Ben le cerveau Mamadou Clément Dambélé Issa Kawjim ani politiki maa minnu bolila ka jamana bila jamana o siran yɛrɛ kama n'u kɛn bɛ jagoya tungala taala ye bi k'a sɔrɔ n'u yɛrɛ sago t'a la k'u ka segin ka na jamana kɔnɔ jamanaw l'indépendant de ye nin fɔ bi min ye bureau du vérificateur général jamanaw ale ka kunnafoni la fana yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ko mali la nafolo min bɛ tunu jamana in kɔnɔ san o san jamana dagosi ka bɔ dɛ rapport min kɛra san 2023 vérificateur général fɛ a ko miliyari 138 o de bɛ tunu mali cakɛda foroba cakɛdaw la nin cogoya la miliyari 138 ani miliyɔn 557 ani sefa wari 86,600 jamana o de tununa mali foroba cakɛyɔrɔw la vérificateur général yɔrɔ ale ye cakɛda min sigilen bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nafolo minnu bɛ di ko ka baara kɛ n'a ye n'a ma taa a taayɔrɔ la k'o kɛ gafe ye ka t'o ta k'o di jamanakuntigi ma o gafe min dira jamanakuntigi ma jamanaw kibaruya min bɔra o kɔnɔ o de ye nin ye a jala k'a fɔ nafolo kasabi min fɔra nin ye nafolo ninnu tununa mali foroba cakɛyɔrɔw la n'o ye administration générale ye k'a daminɛ collectivité territoriale la ka na projet programme la ka taa min ye an ka hali EDM SA olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔlen b'a la dantigɛli kɛlen bɛ k'a fɔ EDM yɛrɛ kɔnɔ ko nafolo min na o yuruguyurugula miliyari 92 mana bɔ yen subvention minnu bɛ yen n'o bɛ di an ka kalansow kɛnyɛrɛ kalanso école privée ma ko miliyari 19 o fana tununa ye min ye AMO ye assurance maladie obligatoire miliyari 19 ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nafolo ye minnu ma taa u taayɔrɔ la hali min ye DFM min filɛ ministère de l'agriculture la n'o ye an ka sɛnɛ ministre so ye miliyari 2 fana a na kɛ o fana ma taa a taayɔrɔ la vérificateur général ka nin gafeba in kɔnɔna la jamanaw nin de ye kunnafoni ye yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔ an b'a kuncɛ ni nin ye ko 26 mars ale ye an ka ndolata kɛnɛba ye ko jama welelen bɛ ye novembre kalo in tile 29 plateforme Anko Mali olu de ye nin kunnafoni di sibiri tɛmɛnen in na ko ka wele dakan kɛ ko ka taa dugawu don kɛ walima ala deli ka se ka furanjɛlafan in k'a dɛmɛ n'i y'a lajɛ plateforme Anko Mali o ye nin laseli min kɛ a kɛra min ye juma n k'a fɔ min bɛ dɔgɔkun laban yɛrɛ la ko n k'a fɔ novembre kalo tile 17 tɛmɛnen in na plateforme min filɛ ni politiki tɔn don ko min dagalen filɛ Maɲanbugu k'u b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ ani maliden bɛɛ lajɛlen k'u ka kanbɛ di ɲɔgɔn ma min ye novembre kalo tile 29 natɔ in stade du 26 mars la Bamako yan ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Baraku Sise ale ka fɔ la ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sabu ko malidenw kan ka a ɲini de ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ni fara ɲɔgɔn ma fɛn min ye farafarali tɛna o ɲɛ dɛ ko jugu kelen min b'an na bi o de ye farafarali ye ko maaw ka fara ɲɔgɔn kan u ka taa ala deli yɔrɔ n'i ye jɛkulu in yɛrɛ lajɛ politiki maa b'a kɔnɔ syndicat b'a kɔnɔ hali buna hadamadenya dɛmɛbaw olu fana bɛ a ko hukumu kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de ka hakilila ye k'u ka taa ala deli novembre kalo tile 29 natɔ in 26 mars la limanaw l'indépendant ani kunnafoni sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la
n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min ni o ye nouvelle horizon ye an bɛ don a kɔnɔna la a kuma na limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ awa nin ye awa kiri fana kɔngo kuma de ye sabu a jirala k'a fɔ ko jalaki minnu bɛ yen ni kuni ju foyi t'a la a na kɛ maa dɔ bɛ yen o y'o ta ka min ye premier ministre kɔrɔ in sɛgɛrɛ n'o ye Modibo Sidibe ye awa maa wɛrɛ tɛ Mamari Biton Kulibali ko ja dɔ kɔnɔ yɔrɔ réseaux sociaux ko ale kɛlen bɛ ka gɛlɛya min se Mali kɔnɔna na bi o de ka ca kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ko nin kɛra web tv dɔ sanfɛ n'o ye web tv MDTV ye ko ja in yɛrɛ carila kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ min ye maa dɔ ye n'o ye Mamari Biton Kulibali ale ye kuma dɔw fɔ kuma minnu ka farin kosɛbɛ kuma minnu yɛrɛ bɛ ni a ka gɛlɛn ka ɲɛsin min ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ale ma k'a ka danbe ka don a ka danbe la k'a ka dɔgɔyalima ta k'a sɛgɛrɛ jamana premier ministre kɔrɔ in n'o ye Modibo Sidibe a ma sigi k'i bolo da sen kan dɛ sabu a ka cabinet ko a na kɛ u ye jaabi di nin ko in na Modibo Sidibe ka cabinet k'u ye u ta lase sariya ma sabu ko n'i ye nkalon da maa na nkalon min fana tɛ tiɲɛ ye sariya de bɛ se ka o tiɲɛ fana bila sen kan nin ja min filɛ video in ni Mamari Biton Kulibali kumana kɔnɔna la kuma si tɛ yen a ma min fɔ ka ɲɛsin Modibo Sidibe ma jalakiliw ka kuma caman fɔ a ma kuma minnu bɛ yen a bɛ se k'a fɔ n'a dalu yɛrɛ t'a bolo sabu Modibo Sidibe ninnu ka sariya sɛgɛrɛli la o de b'o jira k'a fɔ kuma minnu fɔra ka ɲɛsin a ma o kuma ninnu tiɲɛ tɛ a la an bɛ don min na ko bi Modibo Sidibe ka cabinet premier ministre kɔrɔ in a jirala k'a fɔ ko u ye sariya kɔni sɛgɛrɛ limanaw n'i ye nin lajɛ Mali la yan nɔ nin de kɛn bɛ a damata gɛlɛya yɛrɛ ye réseaux sociaux kɛlen bɛ anw ka tajuru sara yɔrɔ ye réseaux sociaux kɛlen bɛ fɛn ye maaw bɛ ɲɔgɔn buruja yɔrɔ min na k'a sɔrɔ dun sariya yɛrɛ ye kube kɛrɛnkɛrɛnnen sigi n'o ye pôle judiciaire spécialisé dans la lutte contre la cybercriminalité cakɛda wɛrɛ bɛ yen n'o ye autorité de protection des données à caractère privé o ye maaw ka lahalaya fɛn fɛn bɛ yen o man ka ta k'o cari bɔlɔlɔ sanfɛ k'a sɔrɔ a tigi ma jɛn n'a ye cakɛda wɛrɛw bɛ yen min bɛ buna hadamadenya yɛrɛ kɔlɔsi n'a ta o ta nka limanaw Mali la bi a kɛn bɛ i b'a fɔ ko wɛrɛ nin kun tɛ Mali danbe ye n'i y'a lajɛ fɔlɔ maaw tun bɛ bonya ɲɛmɔgɔ tun bɛ bonya limanaw mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn bonya nka k'a ye k'a fɔ de bi réseaux sociaux kɛlen bɛ ni maa bɛ fɛ ka maa buruja dɔrɔn a tigi tɛ s'a tigi ma dɛ i bɛ t'i sigi de réseaux sociaux ka téléphone dɔ ta dɔrɔn ka nɛni sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a sɛgɛrɛ nka limanaw n'a bɔra min da o n'a bɛn sabu cybercriminalité fana ale fana kalenkan ye ko ka nin ban fasiri dun ye kuma in a y'a kuncɛ ni ɲininkali de ko o tuma na mun de ye an sɔrɔ sa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'histoire de Bamako limanaw a ko ɲinan kalanko waati minnu fɔra a la k'a daminɛ kalan daminɛ yɔrɔ novembre kalo tile 4 tɛmɛnen in na kalan taara ko ministre min bɛ kalanko kunna ɲinan kalanw kan ka taa cogo min na ani sɛgɛnlafiɲɛ bɔn waatiw bɛɛ lajɛlen dira n'i y'a lajɛ calendrier min n'o ye année scolaire san 2024 ani san 2025 ye o ɲɛfɔliw kɛra a jala k'a fɔ ɲinan vacances ba yɛrɛ n'o ye sɛgɛnlafiɲɛ bɔ ye ko a bɛ daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 n'i y'a lajɛ calendrier min filɛ n'o ye waati minnu bɛ ka fɔ kalanko la san 2024 ani san 2025 ta ka daminɛ min ye duguma kalansow enseignement secondaire professionnel agropastoral fo ka taa se duguma kalansow ma a jala k'a fɔ ko kalanso minnu bɛ yen n'o ye duguma kalansow ye établissement de l'éducation primaire et spéciale fo ka taa bila établissement de l'enseignement normal et de l'éducation non formelle k'olu ka kalo saba fɔlɔ kalan o bɛ daminɛ novembre kalo tile 4 ka taa bila décembre kalo tile 23 la o ye n'o banna Noël congé o bɛ tugu o la o Noël congé kɔfɛ min ye kalandenw ye u bɛ kalanso sira ta ka daminɛ janvier kalo tile 2 san 2025 min ye kalo saba fɔlɔ ye n'o ye deuxième trimestre ye o bɛ daminɛ juillet n k'a fɔ alamisa janvier kalo tile 2 ka taa bila tarata mars kalo tile 25 san 2025 min ye kalanw ye olu bɛ tila ka taa o congé de Pâques kɔfɛ tarata
avril kalo tile fɔlɔ san 2025 mana bɔ yen nɔ min ye kalo sabanan yɛrɛ ye ne ye 3e trimestre ye a jala k'a fɔ ko kalanw bɛ to senna fo ntɛnɛn juin kalo tile 30 san 2025 yani sɛngɛlafiɲɛbaw cɛ n'o ye vacances belebelebaw ye tarata juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 min ye enseignement secondaire professionnel agropastoral a jala k'a fɔ olu ka kalanw daminɛna novembre kalo tile 4 san 2024 olu fana ka congé fɔlɔw o bɛ daminɛ décembre kalo tile 23 san 2024 ka tila ka segin ka na min ye janvier kalo tile 2 san 2025 olu ka kalo saba filanan n'o ye 2e trimestre ye o bɛ daminɛ janvier kalo tile 2 ka taa bila juma février kalo tile 28 san 2025 min ye kalandenw ye olu bɛna u ka sɛngɛlafiɲɛbɔba n'o ye vacances belebeleba ye san 2024 ani san 2025 k'a daminɛ sibiri mars kalo tile fɔlɔ ka taa bila kari la juin kalo tile fɔlɔ o dugusajɛ juin kalo tile filanan u bɛ tila ka taa kilasiw kɔnɔna la min ye u ka kalo saba sabanan ye n'o ye san kalo saba sabanan ye u bɛ daminɛ fo ka taa bila juin kalo n k'a fɔ septembre kalo tile 15 la n'i ye a lajɛ olu ka congéw bɛ daminɛ min bɛ tali kɛ tarata septembre kalo tile 16 a bɛ to senna fo septembre kalo tile 30 san 2025 n'i y'a lajɛ min ye agropastoral n'o ye établissement d'enseignement secondaire professionnel agropastoral maaw ye k'u bɛ tila ka n'o vacances baw banna u bɛ segin ka na kalan daminɛ san 2025 ani san 2026 kalantaw o bɛ daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 ko académie fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen n'a lajɛ u ka yɔrɔw bɛ cogo min na ka se ka nin baara ninnu boloda ka bɛn n'u ka cogoyaw ye limanaw an bɛ taa Bandiagara mara la Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko yen min ye musow ye olu kɔni bɛ ka welewele dakan bila jamana faamaw ma sabu u wulila ka b'u ka duguw la ka sababu kɛ jatigɛ wale yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ muso minnu bɛ yen ni u ye Bandiagara mara bila ka na dugu wɛrɛw la kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ u caman bɛ yen u nana Sevare de limanaw Bandiagara mara kɔnɔna la muso minnu bɛ yen n'u bɔra u ka duguw la ni muso ninnu caman bɛ yen u siranna de min ye cɛ marifatigiw ka binkani walew ani marifa wale minnu bɛ yen n'u b'o kɛ a jarala k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen n'u sinna yen ma ka t'u kun dogo ye o ye Sevare ani Bandiagara de ye limanaw n'i y'a lajɛ ko ni muso kɔfɔlen minnu filɛ nin ye u caman bɛ yen u taara k'u bolofɛnw to ni min ma taa k'a ka wari to o taara k'a ka bolofɛn to o de la u kɔni jigi wɛrɛ t'u la bi o ye Ala ani jamana faamaw fo ka taa se min ye kɛnyɛrɛ cakɛdaw n'o ye ONG ninnu ye ani baɲumankɛ tɔn maa maa bɛ yen k'i bɛ se ka fɛn kɛ ninnu ye k'i k'i kɔfilɛ u la ni muso kɔfɔlen ninnu kɔni bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ bi caman bɛ yen olu bɔra ka na Sevare bɔda yɛrɛ la dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Sarema Sevare bɔda ye u sigilen bɛ yen caman bɛ yen olu bɔra dugu minnu n'o ye Alaye Kokolo ani Tukube o filɛ nin ye Bandiagara mara la caman bɛ yen u nana Sevare Sarema ale dugu de kɔnɔna la u caman bɛ yɛrɛ limanaw dɔw k'u bɛ si kɛnɛ ma dɔw ko nɛnɛ bɛ a la nin waati in na birifini tɛ yen dilan tɛ yen balo yɛrɛ ka dɔgɔn nka min ye maa kofɔlen filanan n'o ye muso jɛkulu filanan ye olu bɛ Bandiagara mara la nka hali n'a sɔrɔla dɛmɛ dɔɔni taara k'olu sɛgɛrɛ nka o dɛmɛ a na kɛ o ma caya olu caman bɔra Dokunbo ani Songo o maraw de la olu ni Sevare ta ninnu tɛ kelen sabu ko dɛmɛ dɔɔni taara ka di olu ma dɔw ko k'olu bolila ka bɔ Jɔnbaja dɔw bɔra yen nɔ ka na nka ko Croix-Rouge maaw sera ka dɛmɛ dɔ k'u ye i n'a fɔ balo n'o ye malo ye ani tulu fo ka taa se finiw ma ani daraw walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sutura n'o ye cogo min na min ye service de développement social min filɛ Bandiagara mara la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ni maa ninnu nana u ka ca u y'u bila site de déplacés kan ko dɛmɛ minnu kan ka na halisa olu ka jate la dɛmɛ ninnu kɔni bɛ ka sumaya nin waati kofɔlen ninnu na limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Bi an bɛ fasiri lakalili kuncɛ teliya la ni fasiridi sɛbɛn min ye u k'a ma ko l'indicateur du renouveau limanaw l'indicateur y'a jira k'a fɔ ko nin bamanci kɔrɔ min filɛ n'o ye polisi islamique ɲɛmɔgɔ ye Tombouctou Alhassan ko diɲɛ kiribulonba y'a ɲangi san 10 kaso
ayiwa min ye chambre de première instance X cour pénale internationale kunungo araba awa novembre kalo tile 20 san 2024 la awa ko min ye ni polisi islamique kɔrɔ in ye Tombouctou mara la n'o ye awa Al Hassan Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mahmoud di Al Hassan ni ye maliden do limanaw san 47 ale jalakira diɲɛ kiribulonba n'o ye cour pénale internationale ye juin kalo tɛmɛnen na awa ko san 2012 bingani wale min tagara ka kɔrɔnfɛ jamanaw sɛgɛrɛ ale sen yera o la bingani wale tɛ bingani wale a sema ye min na juge min n'o ye Kemerli Prost ale de ye jalaki bi a kan limanaw Al Hassan k'a fɔ ko ayiwa Tombouctou a sen yera ma tɔɔrɔ la min ye ayiwa dantɛmɛ walew maaw bolo tigɛliw ani jalakiliw ka ɲɛsin awa min ye buna hadamadenya yɛrɛ ma limanaw waati sera an b'a bila yan l'indicateur an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna sini fana ye dɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala y'o yir'an na an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ